Royal FM sabu kan magaw awni soma akulobe aka radio so mandila soma dayna nege kanya sekin sanganya saba bonyongo trango sira enfin o wati kele kan magaw flene Suleman Kulubali zikiri solo aleka montula ka demba la soma dayna o wati kele flene ne balmage Ibrahim Siribe nko karamo do kajulu kawfe aleka montula soma dayna o wati kele kan magaw o be soma dayna sna kuna funi o la se wati o kofo awi kunungo tunye dombolo dale domi na tunjira la kafo kajulu mara azikiri dalaw kunganga ngene de bake we a bolo da tukum na karoto kele na kunu o akara bonya ani karamai maliki wala ambe awla dunya kafo kulene la simguita aye malika yarama horonya alna so atun talendo do parla ka kokura kunu avion dakawanaw a contenant bibina mali ni pangulji kenembe mali la bi kapti jo bisaba ana kungan fena kunu sogomada tesit kelen min gara odongo karidon kelen kuma ban abe ina foterezu kuntara idaga yoro do la tesit manya mingo tumamina ni kumbeka marama fendi o wati kelen na mali keleke marpa akeleke avion do wolo tara tesit akele mabo foi kokura kunungo tesit lorangwabo PPAC ko Alassane min fo walma e min ke ko oti bolike ben kam temanu no nyonche ayela dire ke ko ni taketo ko alere bolo ko jampara kokura Alassane Dramane Ouattara alefe bakuruba kuna fono de play kuna foni mi ni Karim Sibe bina lasi awma so madaina ulambe do donga alaka bi kle heredi awni nema kunu ambala donia kafo kadulo mara zikiri dalaw olu tun ngine ge babuluda ka dempaya di enfin je gwa Karim Sibe aleni madame Traoré umunyare o ma afla makafara kadulo kawkan kabiri kunu go nege kanya tan anduro ti gele nyansoro kenekan kala bonya bay kajol ka wora fambela jelana kana ni ngiraje na jekunu zigri dalangana ngana damade kumbe akeneka ala barkala kajol mara zigri dalaw anyama so kalfalembe mami mabi woye Suleman Kulubali solo wala seli kera al nasro ko kelendo amena woye tanto siama abe balamina akeleme ko fara nyonga tumna kasebe yere ngini ni tonko fole na ko o jara zigri dala be dadu jara zigri dala we abe da munukun na ma yere ngina jala akan ka ja amfanaye fenkote ni na folo kundo woye ma munu sukantini ke apane na mare ni atina ke otugola tumamina ni akene kono woye bunya mawi amunu kuna fundila we o dunya fofo na amfana ya bunya be mande bunya masegin be mande woye bara min keta ni chuna an kuna fundila e pentan nga ambese ko chamana misalla ay gunu ka fonna alama kamena zigiri da don krenkrelin bla wala sa solo anaka o sigri bla o flani de bella en kan ze watkumna woye radio Royal FM sabu yere ka langini ka sanga ni bela gelema ni bebe talige fen mena woye anga seko ni Sheikh Sirif Ousmane Madan Haidara Sardine International anya ira kafo elom bela gelle ni an sardine mako kon be Royal FM sabu la yoro basi fuitala o benkan on ala sonama o fora ansar international ya zegwa Musa Sanogone akatonde wo yami Karim Sibe odongo o akarambe puna puni fananga la se yoro anya la se bunyami kera anye kadaka we na pulu badi di ama ko na amanya ka fankra demfai ko bunya dun ola o yadi mse jabate makana nae ama ofo wasulunga ko femi kera ka ba o kera mimi na le kacha ni kele ambe do dike ni denembe ka do ani nyante la ngini mnu nanga ko kenyon fe obse ka ketugo mina
taa ɲɛ sira la an bɛ ala dɔnna k'a fɔ baara bɛ bila o bolo kan kunu Bamakɔ ke kunnafonidilaw y'a fɔ a mɛnna ka fɔ y'a sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔni bɛna kɛ fila ye Mali t'a dɔ fara la ka kunu colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ de taara ni avion kofɔli ni clé di kunu colonel Sadio Camara ma colonel Sadio Camara fana ka di chef d'état-major de l'armée de l'air alu Boyi Jara k'a di o ma kunungo sɔgɔmada a b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ kun bolodalen don k'a fɔ a baara bɛna daminɛ joona an ma tuloninkaw fɛ a baara bɛna daminɛ joona nka ka sanga balow bɛ T-site o don ko Faransi ni a k'a nana bɛ T-site kan o y'a fɔ cogo min na n'an bɛna tila ka don détail la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye kunun baara kun kan ka daminɛ joona a ma se ka joona kunun ko Senu Assimi Goïta a ye nin clé kelen bɔ k'a di chef d'état-major k'a di an ka ministre ma n'o bɛ tali kɛ Sadio Camara la Sadio Camara fana y'a clé kelen bɔ k'a di chef d'état-major de l'armée de l'air général de brigade Alu Boyi Jara nin kɛnɛ ka kunu fɛn caman fɔra fɛn caman yera Mali ye danaya ta kokura k'a la colonel Assimi Goïta n'a ka transition kan an bɛ fɛn fɛn fɔ la an bɛ basigi fɛn fɛn fɔ la ni lakana tɛ yen an hakili bɛ sɔrɔ o sɔrɔ la a si tɛ na bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ fɛɛrɛ tigɛlen don fɛɛrɛ min tigɛlen don a fɛɛrɛ tiɲɛna o de la maaw bɛ ɲinɛ n'o tɛ ala y'a dɔn Mali ye jamanaba ye Mali ka jamanabaya a bɛ wale ala ka diɲɛ don o don o dɔ de filɛ ka na nin ye tan n'o tɛ Malidenw ye gɛlɛya min sɔrɔ waati tɛmɛnenw la k'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2012 ka na se bi ma a barika ka bon nka k'a daminɛ 2019 ka adamadenw ka mɔgɔninfin jeni ka dugu ci a daminɛ 2019 walasa k'o kunbɛn bi kɔni dugutiko kɔni ka gɛlɛn bi terroristes yɛrɛ ka don Mali la bi a ka gɛlɛn o walasa o tɔ ka kun cɛ o de la colonel Assimi Goïta a ye fanga fara kosɛbɛ k'i tintin fɛn min kan o ye maramafɛnko ye siratigɛ la kunun maaw sawara sɔrɔdasi ɲɛmakɔrɔ caman tun bɛ a kɛnɛ kan Cɛwule Satigi Sidibe tun b'a kɛnɛ kan ale ye armée de l'air o ɲɛmaaba ye an kɔrɔkɛ don ale y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu olu ye mɛnna nin baara in na ale ye gouvernement caman kɛ o gouvernement minnu kɛra a ma ladɔnniya k'a fɔ ko min nana yira kunun ale Cɛwule Satigi Sidibe la ko ale kɔni famana a ɲɔgɔnna ma ko maaw ka kuma caman dabila bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko Mali bi a n'a kunun k'a ka jan ɲɔgɔn na o an tɔ ye min ye ale ye min laɲini olu ye avion bolila kɔrɔw ye olu bɛ se ka mun kɛ colonel Assimi Goïta a n'a ka maaw ye baara de filɛ ladilikan don wa fɛn fɛn kɔni don Cɛwule Satigi Sidibe n'a ka maaw ko k'o labɛnnen don k'aw ka senkɔrɔmadonni bɛɛ lajɛlen bila k'a ɲɛsin nin ma kofɔlen ma n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka maaw ye munna minnu dira kunun colonel Assimi Goïta jiginnen kɔfɛ kunun ko Senu Pankuruji kɛnɛ kan o y'a bisimila a bisimilalen kɔfɛ n'o ye drapeau yɛlɛ a nana jɔ sani kunun ka bɔ Sadio Camara y'a ɲini tile fila in na k'a bira daminɛ la ka na se bi ma ko maa caman binna kɛlɛdaga la ko bɛɛ ka yafa ka wuli ka miniti kelen jɔli kɛ walasa o minnu banna faso kungo la ala bɛ se ka hinɛ u la cogo min arijɛnɛ kɔnɔna na o kɛlen kɔfɛ a ma ladɔnniya fɔ ka sanga nin bɛɛ ma Irisi jamana kɛlɛcɛ min tun bɛ yen kununko misali la olu tun bɛ sigilen ka lamɛnni kɛ a bɛ jɔ cɛ 20 na a bɛɛ Irisi sɔrɔsiw ye olu nana ka na dege kɛ an ka denmisɛnninw kabiri u y'u dege Moscou fo ka na se Mali ma kununko de u nana u bila lakɛra k'a fɔ baara banna a ma ladɔnniya k'a fɔ o ye da sira min misali la tuma min na ni colonel Sadio Camara ye kuma ta ale kɔni y'a ka foli sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Assimi Goïta k'a ni ɲɛmaaya ko a ko ɲɛmaaya Mali mako kun min n'a ɲɔgɔnnaw de don ko colonel Assimi Goïta ka ɲɛmaaya ɲumanya kosɔn nin maramafɛn in bɛɛ sɔrɔla n'o ale mana fɔ togo o togo n'a ma diya jamana ɲɛmaa ye ko a ti kɛ bi a filɛ nin ye ko bɛɛ b'a dɔn hali sɔrɔdasi minnu bɛ kɛlɛdaga la olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn bi k'a fɔ jamana ɲɛmaa jamana ɲɛfɛ ko a haminako ye min ye o ye lakanako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se ka lakana ko a bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ Sadio Camara ka kuma la
ko colonel sun ta do fara surasi bela gele saraka wa kabini dado avion kelen munun bi ni kele ka avion do o avion munu nu o ta u kateli wa fo do ma ko albatros o avion gere munu en siadla kurayeta ka fo rolo kontala avion munu do ko nu labena kele de kama wala sa gele mi antu o bi se ka bantugo mina o satka la mala dona ka fo kulun o sadio kamara ya fo ko mali do sere kulun la sim gweta ka atogo fo tarkula kada ka fleka min keta hal na dana digi kera kodu na la ko al na danoma ko ale ko ba fo ka wal mando kunu kuna fundila chama kuma kene ka kera sababu ye an kun animi kun nga kuma kunu wole se masiga baranya so kunu nga kachala fe na an nyon so amino lasi lamen ke jeguluma wala sa an kani ba ke etigumina amala dona ka fa ya tesit kele min kera dimasi temene kele ngwara kodu tesit akera sababu ye kuna fone mindi ma min bona ni so rasul la tesit apti jo fotan wolon flala o tetan ani wolon fa kofe amala dona ka fo kuna fone mbora tesit kele rola akuna fone ye bela gele o hakilla aye hine ke mal bela aye do fra malido sirika kokura surasi do kse bala ale badon asatoda imi fo atonyon tengina amala dona ka fo ode nana kek batake ko lase mauma ko kale to kata ko malikodo ale tabana kwa kijija tugo bela jelena aka keleke fo ka mali bobulula ko fo itambulo ni malite ayo fo o kuma munu oluye anya fo ko amametu anibira wa ko ni kuna fondi ko kata kale to kaba o fo la tonyon tengina ode kara kelere to juga yoroye kele maban odo terusu be labena ode kara kunungo sogomada mali surasu wula kokura kata sangoni avion bambulo do yoroni fembe terusu bulu ka bela gele bombarde ka be halaki wala ame watim na comme santesit o kele me yoro do yoro mi ni franci ni dane me yenka dogo ni wana ta ko la tun sani ni kele so kana o yenya fole mi kala doko mobili mi nana na fale no kele la terusu la doko kabe ma abe mobili keme sababo doko ka kachanoi we adaba mi kama bagan kilche tesit we adabo de kama kana kele ubena na tugomina ubeka bompli tugo kele na kana kankono we ya filika na laban sango ni kana suru kanga kele ere na gelea mali so asu bulu yende wala mala duna ka fo kemi kala tesit na kara tieni baye mali koninka so asula kuno ne sa ukumba la kokura tasuma tuguna tesit kokunu o terusi kumbe woni fempe kunu ya bon hakla ko do genen do be mona kunungo rekiwala awala ale ka parti PPAC o Alassane ye kuma min fo ani ayo ko min ke ko ninti bolike kadaka ko olu ala femine loran gbabo ale ari kunan beje ani Alassane Dramane Ouattara do se fe we fen chama boloda o fe na alna soro ko ya fakera loran gbabo ma Alassane Dramane Ouattara ko atoba de bein daka ko amnesty ka ya pepe o amala dona ka foko anga keli o ka kumala angon talon nazara bamananga na minu wala politikomi satkala amala dona ka fo o ye lajere ketele la loram gbabo aye wele saka mawuma ko kana nyoyin ko ni katina ale yemi fo aka kumala juste ko ni katina ko o Alassane Dramane Ouattara ni loram gbabo ye fen fo ko asima bo asrafe na duma bo asrafe ka na keketu jumena ko ni bela ko Alassane beka loram gbabo jaraki ko bangi Dakar la BCEAO bangi Dakar la yali ko BCEAO e korbar de Taïwa kadaka ko ni bela BCEAO nyamaw o ma foi fo plainte ko yinkan ko Alassane Dramane Ouattara de kodron ko BCEAO Dakar la ko ka loram gbabo ka ajiye wala ka bla samu an kaso latin ko ni bem ni ayasro BCEAO te karati ni benga bank akato o bank nyama wolu kan ga plenty do no le ma plenty do fo Alassane Dramane Ouattara yere de plenty do ka kla ka ale juger ka le bla samu an kaso ogunkan ko ale ya fo kabiri do komuni ye bangi bo Dakar ko Alassane yere bo do wala ko benga tu mi misalla
munu bolla kɛlɛ ɲɛ kɛlɛ cɛ min kɛra ni Alassane Dramane Ouattara ye fanga sɔrɔ o ko dɔw bolla ka t'u yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛw la ko a ɲinina o bɛɛ kana o bɛɛ ma se kana munna ko CACR o ye jɛkulu ye olu ye nafolo dɔ bɔ o nafolo de kun kan ka di minnu bɛ Gana ko Côte min bɛ Gana bi ka sanga kɛlɛ ɲɛboli ma k'a ka ca wa ko ma se kana wari ko ma kɛ a dili u ma ko o de a wari de ma s'u ma Laurent Gbagbo ka kuma la ko nin bɛɛ la bɛɛ min ye ko ka yafa kɛ fɛn fɛn bɔra jamana kɔnɔ a kɛra i bɛ u ye politikiman ye o hali ni kɛra fɛn wɛrɛ ko ka yafa kɛ a bɛɛ ma bɛɛ kana o kuma bɛ ko kuma fɔra o ma mɛn Alassane Dramane Ouattara fɛ o siratigɛ la an bɛ waati min na komi sisan sigi kelen bɛ min kan i n'a fɔ Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ cogo min na ko kana tini sigi bilen k'i bolo da u sen kan o bɛna u ka laɲini kɛ ka d'a kan ko a ko bɛ taali cogo min na n'olu ma wuli k'u jɔ a laban ko Kɔrɔwari bɛna taa kɛnɛ dɔ ka kɛnɛ min na a man ɲi fiyewu Laginɛ Mamadi Doumbouya ale ye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko FNDC olu min wulila ka Alpha Condé ka kɛlɛ fanga tiɲɛ a bolo o kɛlen de wulila tun a ma ɲɛ min kɔ Mamadi Doumbouya a ye o tɔn ci ko a tɔn cira bi ka d'a kan ko tɔn in ma na ɲuman kama Laginɛ ko u bɛ kɛlɛ labɛn walima ka jamana tiɲɛ labɛn ka tila k'i yɛrɛ dogo kɔfɛ ka denmisɛnninw nati misala o ye bɔli min kɛ o waati tɛmɛnenw la ko maa min bɔnɛna ni na o la a taara jɔ fo maa bɔɲɔngo la o maa 5 o FNDC ɲɛmaa kelen si t'a la u bɛ denmisɛnninw de labɔ ka t'u bila nin yɔrɔ in na wa n'o bɔnɛnaw ni na sa dabɔrɔ kama wolo yɛrɛ t'i ye dɔw yɛrɛ bi to jamana kɔ kan ko maaw ka bɔ ko ka taama kɛ ale tɔgɔ la o de kosɔn kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ FNDC Mamadi Doumbouya ale ye FNDC ko in fɔli k'a ci k'a bɔ baara la k'a kuma fɔ Laginɛ k'ale to jamana ɲɛmaaya la tun a ma bɛn a ɲɛmaaw ma o kɔni ko k'olu tɛ sɔn ko o yamaruya man ka di Mamadi Doumbouya ma maa min ye coup d'état kɛ k'o kana olu ka tɔn ci ko o tɛ se ka kɛ ka d'a kan k'olu bɛ min fɛ o ye démocratie de ye Laginɛ jamana kan ko hakilina wɛrɛ si t'o la kuma in kɔni fɔra k'a bila k'a yira k'a fɔ ko tɔn n'o ye FNDC ye k'a cira Mamadi Doumbouya a ye nin tɔnko fɔlɔ in ci Djibo ani Burzanga ni ɲɔgɔn cɛ kunu a ma ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasi maa 15 gendarme maa 15 o de tora kɛlɛdaga la taara bi janfa cɛ ma Burkina Faso o jan a ma ladɔnniya k'a fɔ kɛra sababu ye ni Burkina Faso sɔrɔdasi walima gendarme maa 15 de binna janfa kɔnɔ janfa min ni o tora o 15 bɛɛ lajɛlen ta ni basiki ko gɛlɛyara kosɛbɛ ladɔnniya k'a fɔ Daminba ale nali ani Roch-Marc Christian Kabore tun bɛ cogo min na foyi ma bɔ a ko la o de la kunu welewele min dara n'a jira k'a fɔ ko Daminba mana jamana basigili kama o jɛkulu olu kumana kunu ko wulafɛ yan fan ko olu y'a fɔ k'a fɔ Daminba tɛ se ko jamana kɔnɔdenw a to ye u ka wuli k'a yira k'a fɔ ko Daminba tɛ se ka nin baara in kɛ n'a y'a sɔrɔ Roch-Marc Christian Kabore taara ko jamana ma basigi ko foyi ma bɔ a la wa ko olu fana tɛna sigi k'i bolo da u sen kan tun Anthony Blinken l'Amérique ka secrétaire d'État ale bɛ taama la a kan ka kun cɛ bi Congo RDC tan a donna a ɲɛ n'a bɛɛ la k'a bɛɛ fɔ ko wɛrɛ t'a la diɲɛ bɛ taale fan min fɛ bɛɛ bɛ k'i kalan yɛrɛ kan ko bɛɛ ni ka l'Amérique bolo dan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna dun ye yɔrɔ min ni kodɔnbagaw y'a fɔ kabini kuma jan ko diɲɛ laban bɛ na farafinna de wa a bɛna yɔrɔ minnu dɔ fana taamasiyɛnw y'o jira olu kun kelen bɛ ka fanga de d'a la k'a kɛ walasa ka don farafinna n'a hakili cɛ nka ko a ko bɛ taa la cogo min na misali la Sergei Lavrov ale min n'ale Rusi jamana ka minisiri ale bɔra yan ka min fɔ olu lamɛnnikɛw n'o ma wuli k'u jɔ ko o ka kɛlɛ tiɲɛtɔ don kojugu o de la Anthony Blinken a nana Sud-Afrique ka fɔlɔ yen ma ko u k'a lajɛ l'Amérique kɔni tɛ Afrique du Sud jagoya foyi la ko nka ko u k'a lajɛ ka baara kɛ ni l'Amérique ye k'a Rusi jamana to yen ko n'a ma kɛ ten wa ko a laban bɛna gɛlɛya o fɛla ye min ye ko ni Ala ma kɔrɛ kɛ ni Sud-Afrique sɔnna ka taa ni olu ka hakilina ye ko bɛna Sud-Afrique k'a dantɔgɔla jamanaba ye jamana min n'a bɛna yira maaw la o kelen bɛ taa fɔ Congo RDC o kelen min n'a bɛ ka yala k'o fɔ
a yɛlɛla k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan ko nin gɛlɛyaba de bɛ diɲɛ seleke naani tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ bi occidentaux ani Rusi jamana ka jɛkulu min bɛ yen. Rusi jamana ka jɛkulu min bɛ yen olu de bɛ ka wuli ni fanga ye ka fanga jumɛn don ka na farafinna dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ lakika kɔnɔna na. a ma ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ de bɛ bi Anthony Blinken bi kɔni a kan ka se congrès DC la a bɔ bɔ ye bi. an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na. an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin lamɛnbaga bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sulemani Kulubali a n'a ka tɔndenw minnu n'olu ye zikiri labɛn kunun kajolo. o ye bonya min k'an ye a diyara an ye an b'u yɛrɛ fo. bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande. an bɛ a fɔ an ka lamɛnbaga bɛɛ ye an bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnen bila. o ye bonya min kɛ anw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna zikiri don kelen labɛn walasa ka bɛɛ wele. o ye kabako min yira kunun kajolo o k'o ɲɔgɔnna kelen fana yira an b'a to ɲɔgɔn fɛ o k'o ɲɔgɔnna kelen fana yira Zeguaya. aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma bisu in na to bala salama.